Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajiba tɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn do bɛɛ lajɛlen tɛ gɛlɛnni sɔrɔ a wo kɔnɔ wajiba tɛ k'a dɔn mura jugu min n'a bɔlen bɛ a b'a fɛ ka munumunu an da fɛ wajiba tɛ k'a dɔn o tɛ b'a la farikolo a t'a cogo la ten jagi ɔ ngo n'a ta bɛɛ dɛmɛ ani wulikajɔ n'o farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn kunnafoni an na se k'a lase min ye Mamutu ye ale bolo bɛ nɛgɛw la e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na ni Mamutu ye wulikajɔ kɛ min ye kunnafoni ye an b'an jɔ a la sisan n bala cogo bɛ di wajiba tɛ ne bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Delta News wajiba tɛ k'a dɔn sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Moribafin Kamara Moribafin ko a ko wulikajɔ ni jateminɛ bolo kan an ka jamana minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ taama i k'a dɔn a bɔra gundojuguba kan min labɛnna Faransi fɛ janfa don ka ɲɛsin jamana ma sabula i k'a dɔn wulikajɔ min kɛra kɔsɔn in na Bamanju fɛ ka ɲɛsin Menakana lamini ma i k'a dɔn a juba baju a dɔnna wajiba tɛ sabula min ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ ye i b'a ye k'a fɔ Faransikaw de bɛ ko in du la i k'a dɔn siga ko nin du la a b'o sɛbɛn kɔrɔfɔ o tuma jalaki a b'o bɔ k'o bin i k'a dɔn a Sini ambassadeur a y'o ladɔnniya o yɛrɛ ma bɔ sabula min ye jɛsina ni jamanabaw ka tɔnba n'o ye Nations Unies a ye kunnafoni da olu tulo kan u ka kɛ sɛrɛ ye Faransi a y'u ladɔnniya u ka lasigiden min b'an fɛ yan k'a ladɔnniya ni ka ɲɛfɔli k'a ye a ko ayiwa min ye Bamanjuw ka wulikajɔ ye a dɔnna Mali bɛ a sɛrɛya k'a fɔ u ka avion dɔ bɛ yen u ka pankuru dɔ bɛ yen 3 heures du matin o de nana marifaw i k'a dɔn ani muguw filifili Bamanjuw ka yɔrɔ la u ka marifa caman d'u ma u ma daw ma u segira tuguni min ye kunnafoni ye ka kunnafoni ta sabula kunnafoni di mina minnu bɛ yen n'o bɛ dogodogo ni dogo kunnafoni ɲini Faransi y'o fana kɛ Mali kɔnɔ ka ɲɛsin i k'a dɔn Bamanjuw ma a bɛ taa nin sira fɛ nin sira in man ɲi jama faralen bɛ ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ in na u ka sɔrɔsiw bɛ nin yɔrɔ in na i k'a dɔn Faransi kɛra sababu ye ka nin kunnafoni bɛɛ lajɛlen jɛnsɛn Ablaye Diop a y'a jira k'a fɔ min ye nin kɛwale jugu ni nin janfa min ni Faransi b'a la o tuma Nations Unies mɔgɔw ka kɛ sɛrɛ ye Chinois ka masakɛ ka kɛ sɛrɛ ye nin wulikajɔ ni nin janfa min sirilen bɛ Faransi fɛ ka ɲɛsin Mali ma a ko dɔnna sabula u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ min kɔni ye misali mu tɛgɛ dalen don ka i k'a dɔn ayiwa min ye hakilinaw ye a bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ tubabuw ka nin janfa in na o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn u b'a sɛbɛntiya fana sɛbɛntiyali min ni o ye Ibrahima Agababa o ye ayiwa ani Abu Taha ninnu bɛɛ lajɛlen ye ayiwa janfanti jɛrɛjɛkuluw ka ɲɛmaaba ye u ka hélicoptère nana nin cɛ fila ta maa t'a dɔn u taara yɔrɔ min o kɔni hali maa min tɛ ayiwa misiw mi yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn jifilen den sɛbɛnnikɛla ko min ye tubabuw ka nin janfa in ye i k'a dɔn a kuma fɔ ka n'a bila sisan sɛbɛnnikɛla ko olu ma kibaruya wɛrɛ mɛn tubabuw k'a fɔ nkalon don walima tiɲɛ don nka siga kɔni tɛ min na min ye ayiwa ministre Diop ye Diop y'a jira k'a fɔ Mali a se kun b'an ye ka mugu ci avion in na sanfɛ u k'o de ma ko ayiwa o se kun b'an ye sabula n'i ye jamana sariyabolo ni jɛnsɛgɛ naani sariyabolo ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ légitime défense sariya cɛtigɛden min n'o bɛ bɛnkanw ko fɔ article 51 charte des Nations Unies ni maa taara baga i ma i bɛ wulikajɔ boloda k'i disi da la Mali tun bɛ se ka mugu ci nka a ma kɛ ka da min kan Ablaye Diop ko i k'a dɔn a y'o sɛbɛn a ka lɛtiri kɔnɔ o ma kɛ ka da kun min kan o de ye jɛnsɛn ni mɔgɔw ka bɔ a kalama k'a dɔn k'a fɔ bi nana kan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ tubabuw fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Delta News kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dama tuma ne bɛ n tigɛ don joona la foudre sɛbɛnnikɛla min ye BT a y'a jira k'a fɔ Mali ale b'a ka cɛfarinya la kabini bi tɛ a ko Mali masakɛ fɔlɔ n'o ye président Modibo Keita ye karamɔgɔ dama tuma k'a ye nanzaraw gɛn ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ janvier kalo dɔ tile 20 san 1961 an b'o san 61 na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye colonel Assimi Goïta n'ale kɔni wulila nin waati laban na ni ka sen na Modibo Keita sen nano na
koti bali mala sabu kabini ala ye jamana in da jamana in ye cɛfarin jamana ye jamana in ata kɔfilɛ abada jamana in b'a da kan bolo sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura min ye président Modibo Keita ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ n'i ye Faransi lajɛ Faransi kɔni ye an ka jamanaw tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ an bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye kelen ye an farafinw jan ko tigɛ di ɲɔgɔnma baara dɔ tun bɛ Mali ni Senegal cɛ n'o ye fédération ye karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ jamana in bɛɛ lajɛlen tun ye kelen ye nka Faransi kɔni nana mɛtiri da ni k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na o kelen waati min na Faransi kɔni y'a ka hakilina jugu ta ni k'o bila ni ɲɔgɔn cɛ k'an furuku ni k'an bila ɲɔgɔn na ni k'u ka hakilina jugu ta k'o bila an ka jamanaw kɔnɔ u ka nafa n'u ka tɔnɔ kama sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Modibo Keita ye ale ni Faransi ma se ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ abada ko n'i ye Irisiw lajɛ Modibo kɔni y'a ka hakilinaw ta ka da Irisiw kan ɛlɛ ni u ka dɛmɛ lakana baara la Mali kɛlɛkɛcogo ka formation an ka kɛlɛkɛminɛnw Modibo y'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Modibo ye ale tile banna nka Mali ale b'a nɔ na min kɔni Mali ye ala ye masakɛ dɔ di Mali ma bi karamɔgɔ Dabatungura o fana y'a yira k'a fɔ Modibo y'a bila dakɔrɔ min na ale b'a ta o da la sɛbɛnnikɛla ko colonel Assimi Goïta a tɛ siran a tɛ yigiyigi karamɔgɔ Dabatungura a ja minɛ bɛn kɛlɛnw a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye Faransi ye u bolo ja yira u bɛ ka juguya mun ta k'anw sɛgɛrɛ u bɛ ka bɛnbɛnbɛn mun ta k'anw sɛgɛrɛ karamɔgɔ Dabatungura u mɛnna an kan sa dɛ sabu nin y'a san 9 ye ka Mali buruja nka min ye Faransi ye a dɔnna ka ban a ko Irisiw olu ka kɛlɛkɛcɛw karamɔgɔ Dabatungura min ye colonel Assimi Goïta ye a ye hakilina ta ni k'olu sɛgɛrɛ Faransi y'a yira k'a fɔ olu ni Irisiw tɛna se ka baara kɛ kɛnɛ kelen kan o tuma olu b'u kɔ kɛ bɔ ye min ye Faransi ye karamɔgɔ Dabatungura a y'a yira k'a fɔ ale bi taa n'i y'a lajɛ a ka kɛlɛkɛcɛ labanw olu ye Mali dugukolo bila utukalo tile 15 n'o bɛna ntɛnɛn tɛmɛnen ma maa bɛ se k'a fɔ sa Modibo y'u gɛn don min na ani colonel Assimi y'u gɛn don min na san 60 ani san 1 sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura ko jɔnni bɛ se ka da nin na Faransi ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ Mali kɔnɔ n'o ye opération Barkhane ye maa 5000 Kasikebilen maa 10,000 Mali gɛlɛya don o don dɔ de bɛ k'u ka fara kan mun ni mun de bɛ n'u dɛsɛ bɛ ka kɛlɛ ban Mali kɔnɔ dɛ jɔn ye kɛlɛkɛla ye a ko n'i y'a lajɛ janfan ale de bɛ ko in kɔrɔ kosɛbɛ a ko colonel Assimi Goïta ko ni Faransi taara ka bɔ jamana in kɔnɔ don o don karamɔgɔ Dabatungura ala ye min latigɛ an ka jamana ye an yɛrɛ n'an jɔ n'o ye o bɛ kɛ an tɛ sa dɛ sɛbɛnnikɛla ko san 9 o tɛ tile 9 ye san 9 karamɔgɔ Dabatungura ni k'an ka jamana bilisa ɲagami a ko min kɔni Faransi ko kuma kɔni o banna Mali kɔnɔ o tuma u n'u sigi k'an lajɛ sa ala ye min latigɛ an ye karamɔgɔ Dabatungura o bɛ kɛ dɛ kunnafoni filanin an ye min b'o la foudre kɔnɔ BT ale ka sɛbɛnnin don Wajibi tɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la lettre du peuple o don jamanadenw ka batagi wajibi tɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye yɛrɛ ta ye o tɛ bɔ da kelen na an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye wajibi tɛ ngo n'a ta bɛɛ maa minnu ka suma ani daana juguya wale o bi maa minnu bolo u nasiw ko an na wajibi tɛ yɛrɛjɛkulu min ni bolongɔni ɲɛsinnen don a ma min kan ka wotow labɛn wote min awa n'a kan ka kɛ jamana in kɔnɔ wa sɔɔni wajibi tɛ i k'a dɔn minisiriso min n'a wakili jɔlen don baaraw la o ɲɛmaa de ye colonel Mayiga ye colonel Ablaye Mayiga a kamana gannen don wajibi tɛ ka sababu kɛ mun ye bɛnkanw ani sɛbɛnfura minnu kɛra jamana yɛrɛ ɲɛta sabatili la ani jamana bɛnkan sɛbɛnw ani hakili ɲumanw na wajibi tɛ i k'a dɔn awa bolofara min n'u kan ka jamana votow labɛn maa minnu ka kuma ka ca maa minnu bɛ yen ni bɛnsɛnkɔnɔya b'u la politikimaw wajibi tɛ i k'a dɔn olu kɔni min ɲini ka su de ko a na sabula i k'a dɔn kuma bɛɛ fɔra ɲɔgɔn ɲɔgɔn senfɛ u ka maa 4 di bɛn kelen don de ka sariya sɛbɛnw na i k'a dɔn politikitɔnw bɛ maa 4 di n'i dun ye politikitɔn ta k'a lajɛ bi politikitɔn 200 maa 4 in bɛ bɔ jɛkulu jumɛn in na maa 4 jumɛn in bɛ kɛ i k'a dɔn awa politikitɔnw ka awa nɔnabila ye dɛsɛ kelen don ka dɛsɛ kelen don o de la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ a n'a kɔrɔmatigɛli n'a kuma bana mininen politikimaw b'o de kan k'o kɛ a ko sabula jamana bi danga min na n'a kɛr'u kɔ kuma tɛ ban n'u ma don a la wajibi tɛ i k'a dɔn don o don u natigɛlu kuma ta k'a lajɛ ko bilalen filɛ u kɔrɔ a ye bɛn n'a bɛnna maa min ni maa min kan a bɛnna cogo o cogo o maa 4 olu bɛ ta ka fara jɛkulu kan sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ko kɛbaliya min kɔni ye jamana yɛrɛ ye colonel Ablaye Mayiga ni su tɛna ko a na ko wɛrɛ kɛ sabula ale tun y'a ɲini
min goni nye aywa ikado aywa tali nga ke gerdiga kuye ni o kera o manata bi mami ni mami nga o kata halo mi vana fora aw desele do kama ko fo ton jekulu min be nuka ma ko kodem boja wate kado o nyema so ngunu kumata ni mbi keke tugo mina tiketi edu ma fa ka keke tugo me ako sabla article 7 mi ni loi electoral ni yo ta ko laje o ye femi vo ayo sarada boja wate ko kanga glagla tugo mina nga bengele do minga aye manani sugandi abena ka bebora tongeli na wo walma aya tata tombe chugo mina aya to chugo la wo kuni bedda makakane aw ko nga manani di na desele do bojo bate ikado kuma abig glaglan chugo mina namarate mina bingani te mina bojo bate ikado colonel kone ayo de jete mina akunote mi vole do sharabulu la jamana kundigi yere bojo bate ka don o kanga masaba sugandi o temene ngofe mi nye premier ministre o kanga makele sugandi mafla ikadon okanga bon ay wajamana nyema so no organe législatif okanga mafla sugandi makele okanga ta ay wa haut conseil des collectivités la makele ikadon président du conseil économique et social okanga masugandi wajabate ni demanda de foledu ato manani kanga bo politique ton de kango sugandi ngana aw yere desera ka ben makele ga na aw desera ka ben wajabate opma andole bito an nona wa sebene kala ko kuma te politique ton ngoni mbu son kuma bana minine ani kuma jengene na je retiens mi ni loi électorale dongodu mi wora na desele do ko ke o kuma barabi jo ko sabula aw desele do ko ke wa abada o kuma te sebene kala ko ami doni na ko bi boje bate ka don jamana e ka don awajakulu mi nu ka mako ni o debe awa jamana voter minu nganga ke président zigiwo debete voter fond nganga ke ukanga tasangulo vla barakama boje wati no defara obibo ma warabina sebenegala ko nu desele do abwaka benkula politique ton kemefla boje wati ka do tawrote narote opma bi nyenye tugo mina jamana nyema suno ke ningunye sebenye anye mimbo lettre du peuple kono jamana donga bataki karamugo de batungora ndebe ntiga do jona info matin so madala kuna kuni sebenegala no ye saba balo ko karamugo de batungora ni do be ka shuko na malikura kula do kelenu ka kene franka je ako angata e bangoni jengene bugula karamugo de batungora minye opérateur économique do e soro busumba belebele do karamugo de batungora ale koni yengani anyuma ta nega sigida la maw segere nungu sembo jila sebenegala ko jamana marabao e colonel Ashimi Goita mali transition nyema adaile ko tan anga je anga ke kelenye anga mbolo di nyama mali kura ko akilna ka sega sabati ma kelen tise ko ke kono kulu jele o de be bifo sebenigala ko ako bangoni jangena bugu ninka boyen ka ta farada la karamugo dabatu ngora mpondo kumbe mpoyen koni akarila akarle menye sigida la mawiye temetemeli barka ka boafe jango samia konnaye karamugo dabatu ngora mawbe munu jale ke munu yerabe nulubu nywari fulu senka dojila amadabo kama sebenigala ko ako menye sigida la demison ye lu ya yiraka fo lu ye ton sigi ko sigida ka nyeta sabatili kama karamugo dabatu ngora jango bolo nyugo moya ani sigida biseka yirwa o biseka sementi ya tugomina u ya yiraka fo utunu sigi ka lajelike sabu jamana masake era di ko o kuma kanga je ankantika di nyugo manga malikura jo malikura ti jo kanto dude kuna ati jo kanto daga sunokola mawo maseko ye mi ye biseko kika jamana ye malikura ko akil nafle sebenigala ko ako demison ko ni ye seben fro labe ka yiraka fo u ka chogorobaw musogorobaw demison tatolo la kolisola muso tatolo na sanjo afiela u seme do jila karamugo dabatu ngora walmo be tamunu fo yoro jan utna se ku sigi ko laje o sigida o la sigin kofe u ye seben fura ke ninka blaga ta ministre so chamanga tabalika ku kofle bangonina sebenigala ko ako tamabo shishima bo demison ko jamana nyema munu kan kasika dugudon hakin nauta ninka sika baraka bolo da sigida ko nala nulu yu kodu ka ketala o kuma ali be lutu sigi ko bolo do senga o kuma minye dugu ananfolo tugu ye ma munu be ni hine ani makaribu dusuguna karamugo dabatu ngora uyu nyeshi odoma no ye madu jarai madu jara sigida la mado karamugo dabatu ngora minye soro busumba do demuson tara kuma taka sigida domina ako nte mirikoyi tanika sigintala aye min fonye ayauka ketake ne fene ka keta ye minye aye min taka sigida nsono na njena nai wa bare abike sebenigala ko minye madu jara ye ale koni ya lay jona ninga entreprise ko data sigo bla barala karamugo dabatu ngora o kasika etitike jona minye na fulu mun kan ka do
don point na sabu point kɔni ale tiɲɛna ka ban ni ka point kura kɔni k'o dilan ka di sigidalamaw ma fufalaki ala jati kama min kɔni ye o entreprise karamɔgɔ Dabatungura n'o ye groupe Megetan ye o ɲɛma fana ye maa min ye o de ye Zanjara ye Zanjara ale ka baara ye point dilan forage ka taa bila sirabaw la ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin tɛna kɛ ko mɛnta ye min kɔni étude kelen ko ka ban nafolo min kan ka don a la a y'a ta ni ka Madu Jara sɛgɛrɛ CFA wari miliyɔn 23 a ko sigida yiriwaliko la k'o tɛ foyi ye a jo wari filɛ nin ye o tuma min ye entreprise ye a ko in kana balawo yɔrɔ joona a y'a daminɛ joona sɛbɛnnikɛla ko min ye juin kalo tile 11 baaraw nun donna min kɔni ye sibiri tɛmɛnen ye karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ baara a banna urban kɔni a tigɛra min ye dugutigi fɛ karamɔgɔ Dabatungura a kɛra nisɔndiya belebeleba ye Bankɔni dugutigiw musow ka tɔn denmisɛnw ka tɔn maa si ma to kɔ min ye diinɛ ɲɛmaw ye karamɔgɔ Dabatungura u ye duwawu ta ni ka nin baara in kɛbaa sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ a ye maaw sen bɔ ji la a ye maaw nimisi wasa o kuma nana ni lafiya maaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw yɛrɛ kɔni t'olu bolo o de ye duwawu don ye o kuma Ala k'a sara a ka baara la Ala k'i sara karamɔgɔ Dabatungura n'i y'a digile maa min na i ma ɲuman kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Saba Balo ye a ko min kɔni ye nin point ye yaasa a ka se ka tɔbɔtɔ k'a ɲɛ a kana tiɲɛ bilen min kɔni maire ale ka nɔrɔbila min tun bɛ yen n'o ye Dawuda Senpara ye ale ko point kɔrɔ min tiɲɛna k'a ma tiɲɛ dɔwɛrɛ la dɛ ɲama minnu tun bɛ point jukɔrɔ ni sigidalamaw bɛ to ka tasuma don o la dɛ o kuma k'o de ye point kɔrɔ in tiɲɛ k'a b'a ɲini sigidalamaw fɛ maa si kan'o kɛwale jugu kɛ bilen o kuma ko mairie yɛrɛ b'i kankɔrɔta waati ani waati ɲama kɔni n'a balana point jukɔrɔ ko mairie yɛrɛ b'i jɔ n'o ye Dawuda olo layidu ta min kɔni point ye sa a janya bɛ t'i jɔ mètre 16 min o y'a janya ye karamɔgɔ Dabatungura n'i y'a largeur cɛtigɛ lajɛ o bɛ t'i jɔ mètre 4 bɔɲɔnko la o kuma min ye sigidalamaw ye a ko dɔwɛrɛ kɔni t'olu bolo nisɔndiya kɔ point dilanba n'o ye Madu Jara ye ko a ni ce a ka fasoden ɲuman baara la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Saba Balo ale ka sɛbɛnni don y'a dɔn Madu Jara ni duwakun tɛmɛna an ye cɛ min don a fa n'o tɛ kelen ye o tɛ kelen ye min secrétaire général la présidence wulale ko wulale o min hippodrome den la o dɛsɛlen don k'a ka sigida yiriwa yar'u cɛ ka jan kosɛbɛ maaya ye nin ye ni dɛsɛra ka ko dɔ kɛ dɔ n'a kɛ dɔ b'a kɛ Wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Wajibate sɛbɛnfura in bi ko m'a bila bɔli la nin y'a bɔli ko siɲɛ 500 500 ani siɲɛ 30 ye maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare ko a k'i k'a dɔn latigɛ min kun bolilen don minisiri kɔrɔ kan Cɔrɔnɔ Umar Ase Jalo i k'a dɔn lafiya bɔda ni fiɲɛ bɔda dira ma sabula awa min ye Cɔrɔnɔ ye i k'a dɔn kalo 8 kalo 9 a kun minɛna ni ka taa n'a ye kasobonba la kabini jumadon décembre kilo tile 31 ja tɛmɛnen i k'a dɔn Cour suprême jamana sariya suba kun y'i bolo bɔ a nɔfɛ sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn ko in kɔni a gɛlɛyara sabula Cɔrɔnɔ As ni maa min bɛ jankɔrɔba in ka wuli ka jɔ dɔn n'i b'a ka kala dɔn a n'a ka cɛsiri jamana ye i k'a dɔn awa sabula san 7 a y'o de kɛ minisiriya la minisiriso min n'a wakili donnen don diinɛ na jalaki minnu kɔni fɔra sariyatigiw fɛ maa tɛ sɔsɔli kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ka a woloma k'a sɛgɛsɛgɛ k'a sɛnsɛn minisiri kɔrɔ awa Cɔrɔnɔ Ase Jalo a ko latigɛ min kun bolila ka kasola don sabula dépôt i k'a dɔn n'i y'o mɛn mandat de dépôt sariyatigiw fɛ yen Wajibate i k'a dɔn o ye datuguli da kelen sabula sɔmin kelen don yanni ko ɲɛ ka dɔn sɔmin kelen don awa wari dunko ani wari tununko la a kelen kun tɛ sabula a don jamana faamakɔrɔ caman bɛ yen sɔmin kelen kun t'o la san 7 baara kɔnɔ n'a fɔra minisiri kuturu k'i kɛra sababu ye ka miliyɔn 355 dɔn a n'a kunkanfɛ k'i to minisiriya la Wajibate k'a dɔn a bɔ vérificateur général o de kɔni bɔra ko in ka kabini san 2019 a ko wuli ka jɔ ani jateminɛw bolo kan min ye IBK Ala ka hinɛ a ka nin minisiri kɔrɔ in Wajibate i b'a ye k'a fɔ rapport san o san u bɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ jango office central de lutte contre l'enrichissement illicite u k'o ma o clé o fana nana bere bamba min ye coro tɔ ye ni ka o sarada sabula ayiwa min ye maa damadɔ bɛ yen o kɔni ye sɛgɛsɛgɛli caman de k'u nɔfɛ sɛgɛsɛgɛli in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin minisiri kɔrɔ i k'a dɔn maire kɔrɔ i k'a dɔn faama kɔrɔ kunnafoni minnu dira sariyatigiw kɔni y'u banba o kan u ye baara kɛ n'o ye Wajibate a ko min ye Cɔrɔnɔ Ase Jalo ye i k'a dɔn latigɛ in kɔni i k'a dɔn a t'i mɛnna sa sabula ayiwa min ye kalo damadɔ kasobonba kelen
selen kɔfɛ bolo bɔra kana pew ekule o donnama in kama ale ye sɛbɛnfura minnu di ayiwa sariyatigiw ma n'u ye baara kɛ n'a ye Bɔjabate k'a dɔn dossier 9 a wari kasabi kun bɛ t'i jɔ miliyari 6 sefa wari la ani miliyɔn 95 ni 5 wari in kasabi bɛɛ lajɛlen de kun bɛ tali k'o la min dununa u ka sɛgɛsɛgɛli o tile ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ miliyɔn 380 ani 4 o bɛɛ lajɛlen de ye dugukolo walɛre n'o ye abɔ bien immobilier min ye so ye so 34 ani 4 i k'a dɔn ani bâtiment n'o ye immeuble ye o 72 ani 2 ka taa se i k'a dɔn ayiwa min ye dugukolo gansan ye 139 ani 9 min ye ayiwa concession rurale o 78 ani 8 sɛbɛnnikɛla ko u kɔni y'o de sɛnsɛn k'o jateminɛ Bɔjabate rapport in taara wolo min na nin bɛ tali kɛ ka ɲɛsin minnu ma minisiriw kɔrɔw b'a la i k'a dɔn jamana cadre kɔrɔw b'a la Bɔjabate k'a dɔn a nana ye k'a fɔ miliyari 3 ni kɔ ni sefa wari sa kabini san 2014 u y'o ŋanamu Bɔjabate o waati kelen i b'a ye k'a fɔ o kelen na ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen taara jɔ miliyɔn 440 ani 4 sefa wari maa minnu kɔni n y'a f'i ye cogo min tableau dɔ kun b'a la i k'a dɔn awa cadre belebeleba financier olu b'a la maire kɔrɔ 2 b'a la ani ministre kelen ani préfet kelen i k'a dɔn nafolo kasabi min ni y'a fɔ sanfɛ Bɔjabate i k'a dɔn o jalaki de binnen don ninnu kan min ye ministre Cɔrɔnɔ Asi Jalo ye sɛbɛnnikɛla ko o kile kɔni ye min nɔbɔ a nɔfɛ n y'o fana ɲɛ f'i ye Bɔjabate i k'a dɔn olu sɛgɛsɛgɛli sariyatigiw kɔni y'a kanu sa min ye kasobo yɛrɛ datugulen o de ka kɛ Cɔrɔnɔ Asi Jalo ala kɔni nana ni fataw ye i k'a dɔn fiɲɛ bɔda dira ma sɛbɛnnikɛla ko kalo 9 a y'o de kɛ kasobonba la ayiwa Bamakɔ Bɔjabate k'a dɔn a welela tile 2 in na k'a fɔ k'a ka taa so taa so in ye jumɛn ye Bɔjabate yalima min ni min fɔra a jɔra a la wa min ni min fɔra a ma jɔ a la wa Bɔjabate bilakun dun ye jumɛn ye liberté provisoire don wa yalima i na wari in sara wa Bɔjabate sɛbɛnnikɛla kɔni ma kɛ sababu ye k'olu sɛbɛn nka min kɔni jelen don Cɔrɔnɔ Asi Jalo i k'a dɔn a seginna a ka denbaya la nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔjabate yanni ka tezara premier min i bolo don karamɔgɔ de b'a tun joona ne bɛ n tigɛ don l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla n'o ye Umaru Ede karamɔgɔ de b'a tun a ko an ka taa stade du 26 mars la sɛbɛnnikɛlaw ko o ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Mahamani Alasani Mayiga karamɔgɔ de b'a tun min ye jamana marabaw ye k'u ɲinɛnen b'a kɔ wa min ye ni maakofɔlɔ in ye karamɔgɔ de b'a tun ale de kɔni ye waati jan kɛ stade du 26 mars ɲɛmaaya la nka sɛbɛnnikɛla ko a ko ntolanci yɔrɔ in kɔni nana tiɲɛ kosɛbɛ min ye ntolanci yɔrɔ in jamana kɔni y'a bolo don a ka wagande kɔnɔ ne ka sefa wari miliyari 7 bɔ k'o don 26 mars la a dilannen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ani ɲɛmaa kura de ka kan min ye ɲɛmaa kɔrɔ kɔni ye n'o ye Mahamani Alasani Mayiga u y'o bɔ a jɔyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a bɔra directeur la 26 mars la ni ka taa kɛ conseil technique ministère des sports la karamɔgɔ daba tora nga a ko o kuma min ye ale ka bureau kɔnɔna mun bɛ 26 mars la dɛ ko de ka di ale ye o kuma k'ale tɛna kɔ don la sɛbɛnnikɛla ko a tɛna kɔ don la a barata ani yeman kanbile sabu e jɔyɔrɔ kura din bɛ a ma nka min kɔni ye directeur kɔrɔ ye karamɔgɔ daba tungora ale kɔni bɛ t'i jɔ ni ka farikolo ɲɛnakɛlaw lajɛ wula fɛ ani sɔgɔmada fɛ maa minnu bɛ t'u ka bolimisɛnninw kɛ o kuma bɛ taa kangari de daw ye a barata directeur tɛ ko ye nka min ye directeuriya kɔni a y'o min kɛ ka tɛmɛ ye dɛ o de nafa o ja karamɔgɔ daba tungora timiya mun b'o la dɛ ani fɛn minnu tun bɛ bila a ye ale ni e damu minnu tun bɛ n'a b'o camancɛ la dɛ a dɛsɛ bɛ ni ka jɛ o kɔ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ t'i jɔ ni ka a ka bureau da lajɛ hali n'a tɛ se ka don o kɔnɔ a bɛ t'i jɔ ni ka terrain lajɛ ka binkɛnɛ lajɛ ni ka gardien maaw sigiyɔrɔw lajɛ ka bolikɛlaw lajɛ a bɛ se ka bali ka funu ka dusu ta dɛ ne m'a fɔ ye k'a kana na nin yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora min kɔni waati a kɛmɛ k'o de di bolikɛlaw ma min ale ka waati n'o ma se cɛ o cɛ ne de kɔni taara k'i bɛ t'i ka boli kɛ k'i bɛ t'i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ karamɔgɔ daba tungora a bɛ bɔ ni bere walima gɛɲɛ i nɔfɛ o tuma ko kankɔrɔbɔli don wa sɛbɛnnikɛla ko min ye directeur kura mun bɛ o tɛ ni kalama wa min ye jamana marabaw tɛ ni kalama wa ni dɛsɛbari karamɔgɔ daba tungora k'o tɛ ni kalama wa a bara ta directeur kɔrɔ ale ka modibo fanga min kɔni ye a ka wajibiya fanga karamɔgɔ daba tungora k'a bɛ k'o de
ta min ye ntolancilaw kan ka taa bila bolikɛlaw kan o kuma ko malikura ko kuma bɛ ka fɔ o kuma ko malikura wɛrɛ bɛ malikura kɔnɔ dɛ ɲininkali gɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora min kɔni maa dɔ ye o kuma a y'a ta ɲɛso ma n'o ye CNT o conseil o maa dɔ ye karamɔgɔ daba tungora a girinna ka da o kan o kuma o y'a yira k'a fɔ e tɛ ne dɔn wa ne bɛ wasabulon kɔnɔ ne ye CNT maa ye o kuma sinna ka tɛmɛ o la a bɛ tɛmɛ o la waati min na o kɛra maa minnu ɲɛna karamɔgɔ daba tungora olu kɔni sinna ka furuku k'a yira k'a fɔ ko ja a ko maa bɛ siran maa ɲɛ o kuma min kɔni maa dɔ ye a kelen filɛ ne ka siraw ɲɛ i fɛrɛkɛ kun i tɛ hakili sigi nin fɔli fɛ wa i bɛ taa mini seg'a kan karamɔgɔ daba tungora sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CNT o baarakɛla min ye o kuma a n'o kɔni ɲɔgɔn dala sama o kɔni ye tiɲɛ kɔni bɔ ka bin a kɔrɔ Mali ale bɛ baara min na Mali ka jɔnjɔn kɔnɔna la o kuma a b'a da a man kan ale ni maa ka nin kuma sama ale bɛ ka boli yɔrɔ min na o ye Mali ka farikoloɲɛnajɛkɛyɔrɔ ye ale bɛ ka baara kɛ Mali bulonba kɔnɔna la munna maa bɛ n'i jɔ ale kunna ko ale ka taa ka bɔ yen o kuma k'a kunkolo de tɛ wa a n'o ye ɲɔgɔn dala sama o ɲɔgɔn da sama dɛ maaw de nana jɔ k'a lajɛ maaw y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni nin ye fugari bɛɛ kɔni tigɛra la o waati karamɔgɔ daba tungora min kɔni ye k'a buruja ni k'a neni nka o n'a ta o ta min kɔni ɲɛmakura min bɛ karamɔgɔ daba tungora o ma kala don a ɲɛna ka bɛn n'o ye sɛbɛnnikɛla ko n'o ye o de a ko ɲininkali de bɛ kɛ ɲɛmakura min bɛ bi ani ɲɛmakura n'o ye Mahama ni Alasani Mayiga u bɛ bɛn bɛɛ la wa walima ministère de sport maa dɔ de b'a kɔfɛ wa n'o tɛ a bɛ ka ko min ta ka sigidalamaw sɛgɛrɛ ni ka farikoloɲɛnajɛkɛlaw sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tungora ni maa t'a kɔfɛ abada ko nin tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ yan Malikura wɛrɛ Mali kɔnɔ yan o kuma kami tami o de ko o kuma min ye Musa Atayɛri ye a ko n'a ta kalama ka bɔ a kalama n'a ma wuli ka jɔ 26 mars kɔnɔna ko kɛlɛ dɔ bɛ wuli don dɔ kɛlɛjuguba yarabi Ala man kisi la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛnni don Jabate naamu directeur kɔrɔ e bɔra yɔrɔ min ni hali bi t'i banba ye malo dulokiba de bɛ don a kana don dɔ la ni directeur kura m'a ɲininka o ma fɛn fɔ a ye a ma dɔgɔya nin ye jama ɲɛna jama a bɛ yen bila hali maa t'o fɔ a ye nin tɛ kɛ Mali kura kɔnɔ bilen koyi Jabate i jɔn kɛ n ka te filanan min n'o ye Koyima premier an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye o bi bɛn Jabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ daba tungora joona ne bɛ n tigɛ don l'indépendant fasiriba n'o ye Abdul Dambele a ko Mali ale b'a ka ŋaniya la karamɔgɔ daba tungora a taara ni walanba ye ni ka segin n'a ye sɛbɛnnikɛlaw ko an ka sanfɛ ntolancilaw n'o ye basketball sanfɛ cilu ndola ye sen de ye ndola ye sen dɔrɔn ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora min ye an ka basikɛtikɛlaw ye i b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin minnu tɛ tɛmɛ san 18 kan u bɛ ŋaniya la farafinna bunakun kan a bɛ waati jan bɔ walanba tun b'u bolo u taara n'a ye Madagascar jamana kɔnɔ ni ka tila ka segin n'a ye wa hali maa ma b'o kalama koyi waati n'a kɛcogo don kunun ni bi tɛ kelen dɔɔnin karamɔgɔ daba tungora sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye denmisɛnnin minnu bɛ san 18 na Mali bɛ ŋaniya la o la kabini waati jan min ye ni ŋaniya baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna maa min tile la o de ye président Amani Ɲangi ye ale de kɔni ye Mali basikɛti ninkɔrɔ siɲɛ ni ka balo sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ Amani Ɲangi ale tile kana bila bi la denmisɛnnin minnu tɛ tɛmɛ san 18 ka musolakaw fɛ yen Mali denmisɛnninw de bɛ walanba ta waati ani waati a ko a tun bɛ an ni jamana min cɛ o ye basikɛti kɛ jamana belebeleba ye farafinna kɔnɔ n'o ye Egypte ye Mali Egypte a basikɛti ma nɔgɔn a ko min ye finali ye karamɔgɔ daba tungora b'a ye k'a fɔ an ye se sɔrɔ Egypte kan Mali ka 88 Egypte ka 54 an y'u fa dɛ yede sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora min ye an ka denmisɛnw ye u kɔni u kɛn bɛ sanayɛlɛn ye farafinna kɔnɔ a ko min kɔni Mali n'a bɛ bɔ waati min na bɛɛ lajɛlen de bɛ giri ni ka taa sali fa tetew k'a yira k'a fɔ Mali denmisɛnw bɛ se basikɛti la min ye komaɲɔgɔnw ye u bɛ se o la a ko Mali denmisɛnw ni maa ma mana bɛn u b'i tɔn tereke a ko nin tɔn tereke k'a ɲɛsin Egypte ma o ma bali diɲɛ maa si la sabu bɛɛ lajɛlen bɛ Mali
dɔ n'o ye a ko Mali kɔni ye walanba ta tuguni ni ka médaille d'or ta a ko min ye an ka denmisɛnw ye u seginna ka na jamana kɔnɔ kunun min ye farikolo ɲɛnajɛ ministre n'o ye Musa Atayeri ye ale kɔni ka fara ministre 2 kan ministre de la santé ale ni ministre de l'éducation nationale karamɔgɔ Dabatungura ni maa 2 bɔra ni ka taa Musa Atayeri dɛmɛ a kungo la min ye denmisɛnw ye k'u bisimila min ye palais de sport kɔnɔna ye karamɔgɔ Dabatungura yen kɔni a fara tetew i b'a ye k'a fɔ kuma u y'a bɔ ka bin jamana baara don maa min ne ye jamana jɔnjɔn k'o don i kana ni ka baara kɛ ni jamana tɔgɔ ye n'i ye sebaya sɔrɔ i kan ka bolo masuma min ye Musa Atayeri ko denmisɛnw kulu de taara ni ntolanci na min ye ni basketi boli na karamɔgɔ Dabatungura ko a kelen Mali bɛ miliyɔn 5 da bɛɛ ma npogotigininw kɔni a ko min ye miliyɔn 5 o dira aw ma ka ban o kuma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen cɛlakaw fana tun bɛ yen minnu tɛ tɛmɛ san 18 kan a ko Mali jɔsen ma ngolofa ye sabu an ye médaille de bronze ta ye min ye jɔyɔrɔ 3nan ye a ko Musa Atayeri fana ko a ko min kɔni walanba n'a ma se ka sɔrɔ cɛlakaw fan fɛ o kuma k'u fana ka miliyɔn 1 minɛ u ko bila u da a ko a ka dɔgɔn o bɛ jɛ tiɲɛ min ye Mali ntolanci ye karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ a bɛ ka taa ɲɛfɔ ka dama tɛmɛ o kuma bɛnbaliya dɔ tun donna la waati tɛmɛn'o la o n'a ta o ta o kuma min kɔni ye hakilinaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ maa minnu tun bɛ yen ni hakilinaw tun fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ o kuma ko bi kɔni bɛɛ ye tiɲɛ ye k'a fɔ sa min ye denmisɛnw ka avenir ye o kuma u ka jɛ k'u bolo ɲɔgɔn ma k'o baara kɛ o de ka ɲi dɛ o de ka ɲi kunnafoni 2nan ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Abdul Damele ale ka sɛbɛnni don Wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako o Bamako wula o don Wajibate i k'a dɔn awa walanbila denmisɛnw bɛ ɲɔgɔnda dɔ kɛ ɲɔgɔnda kunfɔlɔ o ye defu ye o bɔra pewu min ye bagi ye Wajibate i k'a dɔn kunnafoni caman y'a jira min kɔni ye ni Ala sɔnna bi wula in na dɔw ko Lazara dɔw yɛrɛ ko sufɛ min kɔni ye bagi jaabiw ye Laya Jarakafɔ la i k'a dɔn bagi résultat u na bɔ bi lɔkɔlidenw ani anw lɔkɔliden zɔmɔw candidat o candidat ni i bɛ bagi na bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔlen don Wajibate awa kabini juillet kalo tile 18 min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye ka walanw kunjɛ i k'a dɔn denmisɛnw u ye ɲɔgɔnda kɛ bagi la maa 198 o de tun ye candidat ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn centre d'examen la maa 424 o bɛɛ tun ye npogotigininw ye sɛbɛnnikɛla ko hali ayiwa yɔrɔ minnu bɛ ni mɔɔw bɔlen don u sigiyɔrɔ la n'o ye kan des réfugiés ye Bera i k'a dɔn ɲɔgɔndan kɛra nin bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kota k'a lajɛ min ye asafurula ye min ye ayiwa maa 424 o ye candidat ye minnu bɛ kan des réfugiés la npogotigi kɔni a muso minnu ye bagi kɛ 138 i k'a dɔn o kɛra ayiwa musow ye sɛbɛnnikɛla ko ɲinan bagi maa bɛ se k'a fɔ ko tabarikala o jubaju a n'a ɲɛni o ye camancɛ fanga nɔ ye Wajibate k'a dɔn defu yɛrɛ kɛra o kɛcogo la ŋanamu ni sonyani i k'a dɔn sujet yera sujet ye fuiti kɛ o ma mɛn Wajibate o b'a jira k'a fɔ ɲinan maa o maa ye bagi sɔrɔ i y'a sɔrɔ dusu la i y'a sɔrɔ kalaninjɛ la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ye faamaw ye u ye wulikajɔ min kɛ ɲinan ɲɔgɔndanw na Wajibate o k'an ka foni u waleɲuman dɔn résultat kɔni sigi kelen don ka bagi résultat kɔnɔ caman kɔni y'a fɔ bi i k'a dɔn a na sɔrɔ k'a daminɛ bi la ka taa bila sini kɔni siga kɔni tɛ min na résultats na bɔ ka bi sɛbɛnnikɛlaw an bɛɛ tɔnsi jɛlen Ala k'a nɔgɔya bɛɛ ye Ala k'u gɛrɛtigɛ ja Ala k'u bɛɛ lajɛlen pasi yarabi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la karamɔgɔ Dabatungura soir de Bamako kunnafoni o bɛ dan sigi an ka bi kibaruya la bi ta an b'a bila yan bi ta bi bila yan Wajibate i k'a dɔn Sim Market an bɛ taa an da ye